Ka sangani Fatimata Zahra ale ka anniversaire ɲaɲalu ye an ba madame Haidara tanti Fatumata Traoré ni o ye alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman madame Haidara furumuso ɲuman ye ale ye kɛnɛ belebele labɛn yaasa ka se ka Fatima Zahra ka bangeni san kunbɛn o kɛnɛw o bonya yira maliyɛndenw na ni ne an dunkan ye bi bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na kunnafoni wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka fara min kan k'o kɔnɔkuma walawala ye sɔɔni aw dangana. An balima Shirifula télé filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ wale ɲɔgɔndɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔw la an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jabaraniso mandi kɔrɔ Shirifula TV ni aw ka bamanankan kunnafoni ale waati selen ye i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔna na cogoya min na sisan nɔ Mɛdarisa So Sadiji Waza ale kuru kɔnɔna minɛna k'a fa i n'a fɔ dakɔnɔ ye ka sanga ni an kuntigi Muhamad kisi ni nɛɛma b'a kan ale denmuso sanima Fatima Zahra u ka bangeni san kunbɛn ni o ye anniversaire ye o ɲaɲalu o ɲɛnɛmayali ye ni yɛrɛ hakilina ɲuman bɔra an ba de la madame Haidara tanti Fatumata Traoré ni ale alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman madame Haidara furumuso ɲuman ye Sherifula jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ Ibrahim Kulubali ani Numu Kone olu tun y'an ka cidenw ye nka kumakan olu bɛ lase aw ma kafinɛ bacili fɛ. Fatima Zahra an kuntigi Muhamad kisi ni nɛɛma b'a ye ale denmuso sanuma nɔrɔtigi don muɲu ni sabali dan y'a ta ye alsilamɛ muso ɲɛmɔgɔ min bɛ misali ɲuman bɔ musolaka bɛɛ lajɛlen ye o bangeli san kunbɛn man kan ka tɛmɛ ten a ka kan hakili jigin tasibila ani bonyamasegin ka kɛ Fatima Zahra ye o de siratigɛ kan san o san alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka sotigi muso an ba sanuma madame Haidara tanti Fatumata Traoré a bɛ labɛn caman boloda k'o kɛ Fatima Zahra ka anniversaire ɲɛnamaya cogo ye. Ni foli min bɛ n bolo dɔrɔn o ye ka madame Haidara Fatima Traoré k'ale fo ka barikada ka wale ɲuman dɔn ka duwawu caman k'a ye a n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ka famille Shirifula bɛɛ lajɛlen fo Seydi Usman madame n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen parce que mɔgɔ min n'i ye mɔgɔ dege baara la i ye diɲɛ de d'a ma n'a tigi ye courage sɔrɔ parce que baarakɛbali o langaji yɛrɛ tɛ an ka bamanankan na diplômé sans emploi o langaji tɛ an ka langaji la o ye tɔgɔ ye ko dɔkɛbali donc n'i ye mɔgɔ dege dɔ la a ka se k'a dɔ k'a yɛrɛ ye k'a ka musakaw kɛ vraiment o ye belebeleba de ye. Fatima Zahra ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali baaraw senfɛ min labɛnna an ba sanuma fɛ madame Haidara tanti Fatumata Traoré baara bolodalen camanw de dangɛnɛmayara i n'a fɔ komi bɛsɛya waleyaw denmisɛnninw ka kulonkɛw barodasigiw wajuli kɛnɛ dɔgɔkun mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kɛra tasibila ni bonyamasegin ye ka ɲɛsin Fatima Zahra ma baara nana dafa k'a kuncɛ ni kɛnɛ belebele wasalen ye silamɛw caman yera min kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kira n'a bɔnnaw kanubagaw ka se ka na madame Haidara tanti Fatumata Traoré ka wele jaabi Fatima Zahra ka bangeli ɲaɲali kɛnɛ kan. An bɛ an ka formateur n'an ka formatrice fo mɔgɔ minnu nana ka nin formation ninnu kɛ ni ye san o san de formation ninnu kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ fosi ye amisari musow hali muso wɛrɛ minnu tɛ amisari ye a ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye bololabaara la ni min filɛ nin mɔgɔ min ye nin baara in kɛ ka nin formateur ni formatrice wele ka nin baara in kɛ nafa min bɛ nin na mɔgɔ si tɛ nin da dɔn Ala yɛrɛ kɔ an b'a ɲini Ala kuntala fɛ Ala k'a k'a ye aljinɛ sara ye ya Rabbi Allah Ala k'a k'a aljinɛ sara ye nin fɛn fɛn n'i ye nin dɔn ko courage bɛ n na gɛrɛ minɛ ka baara kɛ n'a ye i b'i musaka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la i b'i musaka fo tɛ kɔ kɔnɔnajɛya kɔ an bɛ Fatumata fo k'a barikada k'a ɲini Ala fɛ ni anniversaire musaka dɔrɔmɛ a bɔra nafolo min na Ala ka miliyari bila a nɔ la. Kira somɔgɔw kɔni ka anniversaire i y'a dɔn o tɛ manamana ko ye ni k'i bɛ kira fɛ i ka k'a somɔgɔw fɛ i ka k'a ye kuranɛ fɛ ne kɛra kira fɛ f'i ka k'a somɔgɔw fana fɛ donc n'a fɔra ko Fatumata Zahra Fatumata yɛrɛ muso ka kuntigi ye muso kuntigi de don sini i y'a dɔn n'a fɔra ko anniversaire la muso de kan ka b'o la o donc comptez o nisɔndiya n'o fɛn kɔni y'a dɔn alhamdulilah o ka dɔgɔ ka fan fɛ kaba an mana fɔ dɔrɔn maa bɛ ne wele a bɛ fɛngɛ wele ko an ka taa k'a to Fatumata Zahra ka fɛngɛ la an nan'o de kan an bɛ dugawu kɛ
madame Haidara tanti Fatmata Tarawore ka ɲumanya waliyaw tɛ ban sisɛba denba ɲuma dɔgɔkun kelen mumɛ kɔnɔna na a ye dɔ fara a ka ɲumanya baaraw kan ni ŋaniya jira baara camanw ye balow dira fantanw ni dɛsɛbaatɔw ma ka finiw caman ni fɛrɛbagatɔw la ani buna adamadenya dɛmɛ nasira wɛrɛ camanw min musaka tari jɔ sefa wari miliyɔn 1 ani 240 ni kɔ la. Vraiment nous yɛrɛ fo kosɛbɛ mɔgɔ mun do elles sont accueillantes mɔgɔ ɲɛnɛmaw le do be mɔgɔ bisimila u nisɔn di wa courage b'u la elles sont motivées elles sont courageuses et a bɛ kɛ sababu yɛrɛ an yɛrɛ bɛ formation fɛnɛ di a bɛ courage don an fɛnɛ na an ka se ka dɛmɛ la s'u ma kosɛbɛ donc n bɛ se ka mun f'u ɲɛna comme conseil halisa nin ka kɛ misaliya ye k'a ɲɛsin an ma barisa don o don ni diya a tɛ laban dɛ deli bɛn bɛ Ala dɔrɔn de la. Yani ka mɔgɔ degi jɛgɛ dunna i b'a degi jɛgɛ mɔna bon tanti ye ni initiative de ye vraiment ka introduire Fatima Zahra ka anniversaire ma et moi vraiment en tant que promotrice de l'atelier Firdaus un atelier qui est là pour l'autonomisation des femmes vraiment j'ai beaucoup apprécié l'idée et ne fɛnɛ ni y'a lajɛ ka joint tanti la an se mun ye ka musolakaw fɛnɛ dɛmɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan an b'o fɛnɛ kɛ an bɛ mun fɔ musolakaw ye mun ye formation vraiment k'u cɛsiri ka baara kɛ barisa fosi tɛ baara kɔ voilà walasa an mago bɛ mun na jamana ko la faso ko la a ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Fatima Zahra ka bangeli sankunbɛ ɲaɲali kɛnɛ a kɛrɛnkɛrɛnna ka foli ni barikada kɛ ka ɲɛsin madame Haidara tanti Fatmata Tarawore ma ale min bɛ kɛnɛ sigi san o san ka Fatima kanu n'a bonya jira diɲɛma la n'a y'o misaliya ɲuman ta a ka sotigi kɛ la o de kama kɛnɛ in kan lajalifɛn caman tara ka di a ma alikuranɛ tableau lama Haibaw Fatumatu Zahra fana ye tableau de remerciement dɔ di a ma ko tani Fatumata ni ce a yɛrɛ ye maa minnu ye kɔrɔfɔ falen ɲɔgɔn da u bɛɛ lajɛlen ka tanu nin kan ɲɛsinna madame Haidara tanti Fatumata Tarawore ma ka seereya a ka ɲumanya la ani kira kanu n'a bɔnaw kanuninw maa minnu garijɛgɛ donna dɔɔni kankuruyali la olu ka attestation de formation dira bonɲamaseginw fana kɛra maa dɔw ye Fatia tara ka dugawu don kɛ ka Fatima Zahra ka bangeli sankunbɛ ɲaɲali ta k'u mugana baaraw datugu dali masa man si jɔra ka san wɛrɛ kɔnɔ. Amina yarabi kafne bacili ameto ni kene kele in konnana ni ode an kuntigi Muhammad Kisin nema bay ale demso sanuma Fatima Zahra ka bangini sankume nyanyalu kenoyi minye amba madame Haidara tanti Fatmata Tarawore al-Islamia de meton ansaru nyojoro anfana karamugo Seydi Sherif Ousmane madame Haidara ka sotigi muso aye al-Qur'an sanuma kalan kene fana labe kerenkeren ala min kera Sherif la misiri konnana bangoni jangne bula min senfe ansar tonde anin kanumbaw chama nana ka se ka siye ni kene bayin sanfela la Sherif la so to ala ali bi anga cidon Abdul Karim Sako Ibrahim Kulubali annum kone oluka soro londo ngapma ko mi lase aw makafne bacilife ina fɔ komi san tɛmɛnenw alisilamɛ jamakulu sanuman de bɔra kana kafo ɲɔgɔn kan Sherifula denbaya misiri kɔnɔna na bangoni janginɛbugu laɲini kelen an kuntigi Muhammad Kisi ni nɛɛma ba ye ale denmuso sanuma Fatima Zahra ka bangeli sankunbɛ ɲaɲali don ka se ka na fara a bɔnaw kan ko ɲɛnamaya Sherifula duba kɔnɔ ni kɔrɔbɛ ni sigi barikama in na min senfɛ alikuranɛ sanuman kalanna ka caya o de ye ka se ka kira na zuriyaw bonya n'u kanu jira Fatima Zahra ka bangeli sankunbɛ ɲaɲali a bolodara ka hakilina ɲuman bɔ an ba sanuma na madame Haidara tanti Fatmata Tarawore alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane madame Haidara ka sotigi muso don san o san ka sanga ni alijana muso kuntigi Fatima Zahra ka bangeli sankunbɛ ye a bɛ baara caman boloda maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'u ye laseli kɛ u bɛɛ lajɛlen y'u ka nimisi wasa jira ani k'a yira k'a fɔ labɛn min bɛ boloda madame Haidara tanti Fatmata Tarawore fɛ ka sanga ni Fatima Zahra ka anniversaire ye ko san o san de dɔ bɛ fara ko yanga ka taa ɲina Fatima Zahra ka bangeli sankunbɛ ɲɛnamayali ko bolofa bɛ a kan nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ barikama sahalen sigili min bɛ kɛ sababu ye ka kira na zuruyaw bonya n'u kanu jira dan si t'a la o de kama nabagaw da sera kɛnɛ in sigili fusamanciya ma an bɛ Fatima Zahra alayha salam an bɛ se ka nafa jumɛn sɔrɔ ni a ka bangeli ɲɛnamali ye an bɛ a yira fɔlɔ k'a fɔ an bɛ o baara min na n'o ye ka nisɔndiya n'a ka bangeli ye ale ni u ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen o ye jagoya de ala ye min ɲini an fɛ sabu ala ye alakira ka cɛdɔya sara gulo u kanu na n'i ye mɔgɔ kanu i bɛ nisɔndiya n'a ka nisɔndiya ye sɛbɛ la i bɛ tɔɔrɔ n'a ka tɔɔrɔ ye ala k'o kuranɛ kɔnɔ ko la asalukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba mɔgɔ wɛrɛ a f'i man to ɲɛna ko n tɛ sara foyi ɲini u fɛ i ka ci laseli la fo n'a kɛra ka i somɔgɔ kanu o kanu bolo de y'an bila ka nisɔndiya ni Fatumata Zahra bangeli alayha salam an bɛ an ba bɛɛ fo
ka daminɛ tani jara la ka na se tani aisha ma tani alima dagamaisa tani famata ani an ba min fana n'a somayalamana n'o ye bafune ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ani sirifila su bɛɛ lajɛlen an bɛ min ka kɛnɛ kan n'o y'an ba Fatumata Zahara ye tani famata de bɛ ale ɲɛnamaya a sen fɛ a tɛ da wajulu organisé dɔrɔn ma a bɛ misaliya caman jira n'o ye ka social ye k'a yɛrɛ k'a fɔ Fatumata Zahara alayha salam ale tun bɛ yen k'a mɔkɛ o ye nana ni mission min ye ka o jira diɲɛ na hinɛ ni makari la an ba in fana bɛ o jira ni sen fɛ a bɛ yatimɛdenw sɔn ka conférence organisé ka musow kalan u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi ɲɛnamaya la surtout an bɛ ɲɛnamaya kura min kɔnɔ cogo min na donc o bɛɛ lajɛlen ye a nafa ye an bɛ ale fo la ani a kɔrɔ n'a dɔgɔ bɛɛ lajɛlen mais foli laban fana ani foli belebeleba an b'o di an fa n'an karamɔgɔ ma n'o ye Samahati Seyid Sherif Usmani Madani Hayidara ye sabu nin bɛɛ lajɛlen ka ko fara ɲɔgɔn kan ka barika don a la ka yangan bonya a ka se ka na hakɛ sɔrɔ o sabu bɔra ale de la an bɛ ala deli sijani kɛnɛ ala k'o d'a ma ala ka kisi dafalen na alkuranɛ sanuman kalanni kɛnɛ in senfɛ foli ni barikada ani tanuni kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ka ɲɛsi alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma mali silamɛtɔn ho conseil islamique jumali ma ɲɛma mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans jumali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usmani Madani Hayidara ani an ba naani ma k'u fo k'u barikada u ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ la kira n'a somɔgɔw bonya n'u kanu jirali la diɲɛma la zamzamiyu min ye o misali ɲuman jira n'a ka denbaya bɛɛ y'a tugu ɲɔgɔnya kira n'a somɔgɔw kungo la nin kɛnɛ wasalen sigili a dara wajulu kɛnɛ sanuman kan min labɛn kɛra k'a laseli kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ fɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Ahmed Tijani Hayidara baya karamɔgɔ den ye alisilamɛya baro kɛ ni silamɛw ye a mamuso ka bangeli sankunbɛ kadiri kɔnɔna na ka sanga ni an ba ka kɛnɛ labɛnni o dugu de jɛra nin kɛnɛ in na min senfɛ alisilamɛw nana ka caya kana alkuranɛ sanuman kalan ka caya ka dalailu kairatu tani ka segin ani ka damakasili caman wɛrɛw kɛ dali masa yɔrɔ kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ jɛkulu fond d'appui au moteur du changement bakuruba fɔli la FAMOC a maaw ye lakɔkɔli kɛnɛba dɔ sigi ka ɲɛsin politikiko ani fangabonda baaraw olu kɛcogo olu ma baara ninnu yɛrɛ kɛra u fɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 27 ka taa bila tile 29 tɛmɛnen de la jɛnɛ lajɛkɛso kɔnɔ u ko min ma ko Mahamani Santara baara ninnu yɛrɛ ni a bɛ don Tirak Mali maaw olu ka baaraw hukumu kɔnɔna na a bɛna ɲɛnɛmaya u fɛ kalo 10 bɔɲɔgɔnko de la wa min senfɛ baara camanw de b'u bolo kan ka min kɛ jinɛ cercle kɔnɔna na Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Alhamidu Badini ale bɛ kunnafoni tɔ la kalan ye maa kɛmɛ ɲɔgɔnna minnu cɛla sifinlakan ani an balakan caman ka bɔ jɛnɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na olu de tali kɛ ni dɔnta kawuriya kɛnɛ in na laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye yɛlɛma kura minnu donna jamana in mara kɛcogo kan kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka sariya gafew o kɔnɔnataw ka se ka faamu jama fɛ fɛn caman bɛ yen min faleli kɛra an ka loi électorale la anw yɛrɛ ka se ka o dɔn walasa an k'an sɛbɛya malikura ko min fɔra an bɛ se k'an sinsin a kan cogo min na parce que ko ninnu bɛɛ ye sariyaw de ye donc olu nana o sariya kura minnu donna la minnu bɔra la u nana ka na o de cari bi an kɔni nisɔndiyalen don en tant que premier jeune de Djenné ne nisɔndiyalenba de don sabu denmisɛnninw sen don b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ donc baara in fana sigiyɔrɔma kelen tɛ kalo 10 kɔnɔna na u k'u bɛna baara caman kɛ Djenné ni ala sɔnna u ye ɲɛfɔli caman kɛ projet in fasi caman fana b'a la donc minnu ye ka denmisɛnninw lakɔgɔ c'est-à-dire sariya dɔnniw la ani u bɛ se k'u ka faso dɛmɛ cogo min na olu baaraw bɛɛ b'a la ni projet mun n'a bɛ sigida mara ni bɛn sinsinnen ko fɔ a musaka bɔba Danemark jamana do ka sabu kɛ FAMOC ye ni ka sɔrɔ ka lawaleyali ta ni ka di Tirak Sahel ma n'ale kɛlen do ka wulikajɔ caman boloda Djenné mara kɔnɔna na o fɛnɛ kɔfɛ an bɛna mɔgɔ 20 ta Djenné yan nɔ k'olu kalan baara la baara min b'a to u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ safunɛ dilan b'o la tariya b'o la panneau solaire installation b'o la et puis transformation de la locale b'o la k'an ka nɔnɔw bayɛlɛma n'an y'o kɛ an bɛ n'u installer u yɛrɛ ka compte kɔnɔ walasa u ka se ka baara kɛ u yɛrɛ o kɔfɛ an bɛna journée dɔ kɛ min bɛ kɛ commune kɔnɔ a bɛ kɛ cercle kɔnɔ a bɛ kɛ région de Mopti yɛrɛ kɔnɔ o don na an bɛna journée porte d'ouverture n'u tubabukan na n'u b'a fɔ ma journée porte d'ouverture la sur les institutions de la gouvernance o don population de bɛna
préfet ni maire ni gouverneur place ta donc an bɛ autorité wele donc population ni les élus locaux u bɛ sigi ka baro kɛ gɛlɛya mun bɛ jamana population kan donc ka fɔli ko la ko kɛ gafe k'o fɛnɛ layɛlɛn. Ni hakilina ɲuman in tare la Jɛnɛ mara ɲɛmaaw fɛ n'olu y'a jira o ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na k'a ni jamana gouvernement ka hakilinaw o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na. U nana bɛn sinsinni ni mara kɛko ɲuman k'an dɛmɛ ka mɔgɔw lafaamuya o la ani yɛlɛmali minnu donna an ka jamana sariya bolow la ka na mɔgɔw lafaamuya o la. An ye min fɔ mɔgɔ si man kan ka kɛ sariya kɔfɛ, mɔgɔ si man kan ka kɛ sariya sanfɛ, bɛɛ ka kan ka kɛ sariya kɔnɔna de la. Bon, i tɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna na n'i tɛ sariya yɛrɛ dɔn. Donc n'u nana an ka population lafaamuya yɛlɛmali minnu donna an ka sariyaw kɔnɔna na vraiment o ye fɛn ye min a bɛ taa an jimi sira fɛ a bɛ nɔgɔya caman don an ka sigida kɔnɔna na. Donc an b'a f'u ye u bisimila Jɛnɛ. I n'a fɔ an ka bɛjɛ faga in kɛra machine ye bolimafɛn k'a di an ma k'an don a kɔnɔ k'an ɲɛsin kogo ma. I taara cogo cogo tan ka nafa cogoya t'a la i tɛ se ka yiriwa sɔrɔ a kɔnɔ cogo si la. N'an y'a jateminɛ jamanabaw u ye ɲɔgɔn dan ni mun ye nin ye puissance ye nin ye puissance ye u ka dugu jukɔrɔ nafolo de don mais munna anw tɛ jate diɲɛ fɛ dugu jukɔrɔ nafolo b'an fɛnɛ bolo nka anw de ye jamana bɛɛ la kɔtaw ye jurujugu bɛ ɲini ka minnu fa a donc les Dakar mourir dans les pays pauvres très endettés. Est-ce qu'on a ka kan wa o yɛlɛmali de bɛ sen na f'a ka kan diɲɛ bɛɛ de k'o faamuya anw de fɔlɔ kan ka faamu maliyɛnw yɛrɛ ta a bɛ komi biɲɛ kura bɔ a tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ cilibɔn b'a la wɔsi jijigi b'a la an b'o de kɔnɔ an b'o de cɛ ma ni ala ka sɔn a bɛ kɛ Mali ta ye ala yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔ. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni baara ninnu don kɛnɛ a baaraw kuncɛla ni jaw tali ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Jɛnɛ mara kɔnɔ ka taa Kulukoro marabolo kɔnɔna na. Yamaruya dira ka se ka kulu dɔ sigi dugukolo ko koɲɛw ɲɛnabɔli kan. Yamaruya dira jɛkulu min fɛ o de ye Union des associations et coordination d'associations pour le développement et la défense des droits des démunis maaw olu ye. Baara in yɛrɛ a kun de ye ka se ka dugukolo ko mankanw kunbɛn Mali jamana kɔnɔna na. Sigi in yɛrɛ ni a kɛra Kulukoro mara de kɔnɔna la a seriyalen kun don dugu caman maaw fɛ minnu yɛrɛ garizigɛ donna yamaruya in na. Shirifula Jabaramuso tɔgɔ Alasajo Sidibe ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni in tɔ la. Dugukolo ko i b'a ye k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ a kuma ka ca kosɛbɛ i b'a ye bɛnbaliya ani fɔɲɔgɔnko caman bɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna na o kadara kɔnɔna na jɛkulu dɔ de bɛ yen ni o ye IACD INABEL ye u ye baaraw dɔw nun don min bɛ tali kɛ ka dugudenw minnu ni olu bɛ togodaw la ka wuli ka se u ma ka ɲɛfɔli k'u ye fɛn min bɛ tali kɛ dugukolo fɛn min don kɔlɔlɔ min bɛ sɔrɔ a mankanw na o kadara kɔnɔna na u ye kalanbolow kɛ min b'a to k'u kunnafoni a kɔlɔlɔw la cogo min na o la dugulama ninnu u y'u kalan fɛn bɛ tali kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min bɛ maninfin yamaruya k'a fɔ ko nin ye n ka dugukolo ye walima nin tɛ n ka dugukolo ye min b'a to fɔɲɔgɔnkow caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na an ka togodaw la walima an ka dugu kɔnɔnaw na o de ye hakilina in laɲiniba ye a ɲɛmaaw ka fɔ la. An bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan puisque an ka laɲiniba tun ye nin de ye anw yɛrɛ togodalamaw ka bila an ka dugukolo ko kuma fɔli la puisque an ye jateminɛ caman kɛ an y'a ye dugukolo ko kuma tun bɛ fɔ mɔgɔ dama fɛ mais olu tun t'an ka dugukolo yɛrɛ ko u dɔn kosɛbɛ puisque kɔmanagaw da tun bɛ dugukolo ko la merilakaw da tun bɛ dugukolo ko la gouverneur da tun bɛ dugukolo ko la olu tun t'an ka dugukolo dɔn an dun dugukolo min bɛ an bolo bi an ka ladara dugukolo de don donc n'i ko ladara dugukolo fo dugutigilakaw da ka don o dugukolo ko kuma fɔli de la donc o de kosɔn an wulila ka wulikajɔ caman kɛ pour que cogoya min na anw yɛrɛ ka se ka sariyaw sɔrɔ sariya min bɛ se ka an ka tabiyaw yɛrɛ don ba la fɔlɔ puisque an ye jateminɛ caman kɛ sariya tun bɛ yen mais sariya ninnu tun ye tubabu sariyaw de ye puisque sariya tɛ anw ka laada don ba la anw b'o jate komi tubabu sariya de ye puisque sariya caman tun bɛ yen u b'a fɔ ko dugukolo bɛɛ ye jamana ta donc a na ni gɛlɛya caman ye an ka sigiw fɛ o de y'a kɛ an wulila ka loi ninnu falen fo ka taa se loi foncière agricole sɔrɔliw ma ka dugutigilakaw yɛrɛ bila u ka dugukolo o kuma fɔli la. Sɛbɛn min filɛ an bolo nin ye ala k'a kɛ fɛnba ye an bolo ala ka an ka taasiw k'u sɛbɛn in kɔnɔ sɛbɛn kɔni a diyara anw ye fo ka taa hakɛ tɛmɛ cogo fɔsɔn dɔ la n'a diyara ala a diyara anw ye sababu bi ma anw bila nin fɛnkɛ la nka
moyen t'an bolo dɛ k'a fɔ moyen t'an bolo nka ni an ye moyen sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ko ɲɛ na o de ka d'anw ye aw y'a ta bɔ a la sa to sɔrɔ anw dugutigiw ta ye n'an dɛsɛra yɔrɔ min na an n'an dɛsɛ yɔrɔ ye nka n'an kɔni ma dɛsɛ kɔni an sɔgɔ tɛ an ka dɛsɛ a diyara anw ye kosɛbɛ Annabelle ni ce a ka baara la gouvernement na ce a ka baara la an ye bɛɛ lajɛlen lamɛn ala k'a ɲɛ ka di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Kulikoro maɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnena commune rurale Megetan o maire ale y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka Union des associations et coordination d'associations pour le développement et la défense des droits de l'homme maaw fo sabula hakilina in a bɛ bila jamanaden wale hukumu dɔw kɔnɔna na o la k'a b'u fo k'u barikada ale y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko dugukolo ko gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ a la olu minnu ye maire ye k'a b'u dɛmɛ u ka baara ninnu kɔnɔna na maa minnu fana garijɛgɛ donna sɛbɛn ninnu na olu fana ye foli kɛ k'u ka nisɔndiya jira. An nisɔndiyalen bɛ bi ka na papier di an ka dugukolo ɲɛnabɔbagaw an ka dugu kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko fo o mɔgɔw ma min bɛ se k'u yamaruya u ka se k'u ka baara kɛ parce que baara in a ma kɛ ten kunfɛ fɔlɔ ye min ye jamana yɛrɛ ka sariya sɛbɛnw y'a jira a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na pour que dugukolo ko bɛ nɔgɔya minnu b'a dɔn a tigiw ye minnu ye olu yɛrɛ ka sigi ka fɔ kɛ ka se k'u da don u ka dugukolo baara la donc o min kɛra an ka commune kɔnɔ vraiment UACDD ka foliba k'u la parce que u ye fɛn bɛɛ de labɛn kalanw sigikafɔw kunnafoniw k'olu bɛɛ kɛ pour que mɔgɔ minnu bɛna sigi u ka se ka faamuya sɔrɔ u ka baara la a kana kɛ fɛn jɛngɛnen y'u bolo. Nafaba de bɛ sɛbɛn dili la dugukolo ko kɛlen bɛ ka hakilina ɲagami don dugu kɔnɔ n'an ye papier min sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an ye a bɛna kɛ a to dugukolo bɛ se ka lakana cogo min na wa dugumɔgɔw ni dugutigi ni a ka dugudenw bɛ se ka faamuya di ɲɔgɔn ma a papier kan o de la papier dili a diyara an ye yɛrɛ de laɲini min b'an fɛ ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma halisa an kɔni a dira papier in dira ma a bɛnna ma a diyara an ye bari anw yɛrɛ ka dugukolo ko ɲagamiba de b'a la sisan bari ni dugutigi ni dugudenw sera ka jɛ ka fɔ kɛ o de ka fisa a faamana ko ye. Maa minnu garijɛgɛ donna sɛbɛn ninnu na u ye walimaɲɔgɔn fɔli kɛ k'a ɲɛsin maa minnu kɛra sababu ye ka kalan in k'u kun min b'a to u bɛ se ka dugukolo ko k'a dɔn cogo min na a sɛbɛn ko a gɛlɛya n'a kɔlɔlɔw olu bɛɛ bɛ se ka dɔn cogo min na k'u bɛ foliba kɛ k'a ɲɛsin u ma kadara kɔnɔna na projet yɛrɛ ɲɛmaaw u y'u ka nisɔndiya fana yira ni ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko formation in kɔfɛ dugudenw kelen-kelen minnu garijɛgɛ donna formation na a bɛɛ kan k'a dɔn u ka woroli an'u ka responsabilité ye min ye o kadara kɔnɔna na. An bɛ u kalan k'u lajɔ ka tila tuguni ka u bila sariya yɛrɛ minɛn kɔnɔ ka se ka baara kɛ ni sariya hakilinako ye donc kofo sigilen kɔfɛ formation 3 de bɛ an bolo a formation fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye o de ka kofo yɛrɛ kalan u ka baara kɛ tan n'u jɔyɔrɔ la fɔlɔ tubabukan na an b'o de fɔ ko rôle de responsabilité donc n'u bɔra yen an bɛ tila tuguni k'u kalan jamana yɛrɛ ye gafe minnu bɔ dugukolo lakanako kan min ye sécurisation foncière ye donc an bɛ u kalan o gafe ninnu lafa cogo ɲuman na pour que baara ka se ka ɲɛ u bolo cogo min na donc ni u tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ tila tuguni ka commission foncière kalan GPS la GPS ye subahana mansi de min b'i permettre k'i ka dugukolo suma ka se ka hakɛya dɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye donc u bɛɛ kalanw bɛ yen pour que kofo yɛrɛ ka se ka jo a ka baara kɔnɔna na cogoya min na donc ni u bɛɛ tɛmɛna ka bɔ yen anw ka kofo sigilen kɔfɛ ani n'an ye formation kɛ an bɛ tila tuguni ka kɔlɔsili de kɛ o kɔlɔsili an b'o de wele ko suivi donc suivi kɔnɔna na an b'a lajɛ n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ kofow kan an bɛ se ka u gɛlɛya ninnu ta ka b'u ka cogoya di pour que u ka se ka baaraw k'u ka dugu kɔnɔna na ka se ka dugu dɛmɛ ka dugukolo lakana ani ka se ka kɛlɛw lasa yan'an ka taa tribunal la. An b'o ladonna k'a fɔ baara ninnu bɛɛ kun cɛra sɛbɛn dili ye k'a ɲɛsin maa minnu garijɛgɛ donna formation na min b'a jira k'a fɔ u fana bɛ se ka laseli kɛ u ka laseli yɔrɔw la min b'a to dugukolo mankan caman bɛ se ka bɔ a kɔlɔlɔ la a n'a gɛlɛya la cogo min na. O de fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma Amadu Kamara fɛ. Kenyakaw feni nɔ u ka sanfɛ kirisoba a ye dan siri tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ Ameriki jamana ni Kenya jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛyako bunakun kan min bɛ tali kɛ $1 miliyari 1 n'a kunkanfɛn min donnen bɛ kɛnɛyako la Ameriki jamana fɛ Kenya jamana kɔnɔ u ka kiritigilama n'o ye Bahati Muhammed ale ye a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min bɛ Ameriki ni Kenya cɛ min b'a to kɛnɛya ko kunnafoni ani a jaabu
minnu olu bɛ ci Ameriki jamana ma ko dansirila o baara in na ka sabu kɛ baara kofɔlen a sinsinna sariya sɛbɛn dɔ de kan min b'a jira k'a fɔ ko yamaru tɛ Ameriki jamana bolo ka kɛnɛya ko kɛ a sagona fɛn fo k'a sɔrɔ kiiritigilamaw olu ka yamaruya ye nin waleya in n'a bilara sen kan a sɔrɔla nin kiirisoba in maaw kɛlen ka ɲangini ta ka ɲɛsin Ameriki jamana ma k'a jira k'a fɔ ko nin ye baara ye min bɛ sariya sɔsɔ o ta ka ɲɛsin kɛnɛya sariya sunba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kɛnɛya ko sariyaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛrɛjɛkulu in a ye kangarimada kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamaw ani Amerikɛnw ma ka sanga ni kɛnɛya jamana kɛnɛya ko gunulakow talen ka t'o da bɛɛ da kan Ameriki jamana kɔnɔ k'a fɔ ko o ti bɛn sariya la wa a kɛlen bɛ ka i sinsin k'a fɔ ni maa o maa yera k'a fɔ e de bɛ kɛnɛya ko kunnafoniw ta k'a lase Amerikɛn jamana mɔgɔw ma i ni ɲangini min ka kan ko o na da i kan kɛnɛya jamana ɲɛmaa n'o ye William Ruto ale ye hakililasigi kɛ k'a fɔ ko baara in kow bɛɛ lajɛlen kɛra sariya kɔnɔ nka ka sabu kɛ sariya min talen filɛ nin ye ko kiirisoba dɔ de ye yamaru di yaasa o baaraw ye se ka kɛ cogo min na kɛnɛya ko nasira fɛ mɛ a ko jalatigɛli bilalen bɛ février kalo tile 12 san 2026 nata la. Farafina woroduguyanfan jamana ɲɛmaw n'o ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest bakuruba la CEDEAO u ka lajɛrɛba min kɛra décembre kalo san 2025 Nigeria faaba kɔnɔ Abuja a sen fɛ u ye yamaru di yaasa belebele se ka bɔ tagasegun pankulunko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 100 kɔri u ka burun ka bɔ ni musakaw la ka sabu kɛ a tun kɛlen bɛ degunba ye ni jɛrɛjɛkulu jamana kɔnɔdenw ma wagati tɛmɛnenw la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni sariya in bi don ba la janvier kalo tile gale san 2026 nata kumana min farafina jamana ba nunu n'o ye CEDEAO jamana ɲɛmaw ye u ka lajɛrɛ min kɛra lajɛrɛ in sen fɛ u ye dan siri kɛ musaka minnu bi bɔ jamana kɔnɔdenw fɛ u ka taamaw sen fɛ a jirala k'a fɔ ko musaka in dagosi ka bon wa a tun kɛlen bɛ degunba ye ni jamana kɔnɔden ninnu ma u ka taamaw sen fɛ jateminɛna a yɛrɛ k'a fɔ ko farafina woroduguyanfan jamana kɔnɔden ninnu u bɛ musaka min bɔ u ka taamaw sen fɛ musaka ninnu dagosi ka bon ka fara o kan pankulun bolila ninnu n'o ye kɔmpaniw ye olu fana ka musakaw bɔta ka bon kosɛbɛ n'o yɛrɛ nana ni musaka bɔta bonyali ye jamana kɔnɔdenw ma u ka taamaw sen fɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw u ka waleya min talen filɛ nin a bi don kadara kɔnɔ kadara min bilalen bɛ sen kan diɲɛ seleke naani bunakun kan pankulunko nasiraw fɛ a n'a matarafabaw ni miiriya ɲuman min talen filɛ a bi na to don nataw la maanifinw bɛ se k'u ka tagaseginw kɛ pankulun na nɔgɔyala cogo min na ni a laɲinina farafina jɛrɛjɛkuluba communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO jamana ɲɛmaw fɛ u ka lajɛrɛba min kɛra Abuja décembre kalo san 2025 k'a fɔ ko nin ye fɛn kura ye pankulunko bunaku kan o tɛ koyi nin ye kɔrɔlenko ye nka fili de tun don fili min lakilenna farafina woroduguyanfan jamana ɲɛmaw fɛ u ka nin lajɛrɛba sen fɛ Abuja Nigeria faaba kɔnɔ. Ameriki kaw fenino Ameriki jamana ɲɛmaw kɛlen bɛ ka babali bere ta ka ɲɛsin Sudan du Sud jamana ma Washington n'ale ye Ameriki faaba ye a ɲɛmaw y'a yira Juba n'o ye Sudan du Sud ale faaba k'a fɔ ko musaka min bɛ bɔ bunahadamadenya lakanalikɛ jɛkuluw fɛ Sudan Sud jamana kɔnɔ ka musaka dagosi ka bon a ti bɛn sariya la fiyewu baw n'i y'a ta k'a lajɛ Ameriki jamana a bi dɛmɛ min lase Sudan du Sud ma san kɔnɔ bunahadamadenya hakɛw dafali ka musaka dagosi ka bon a b'a ta 100 70 n'a kunkanfɛn o bɛɛ lajɛlen bi kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Sudan du Sud jamana kɔnɔdenw ma minnu bɛ t'i jɔ maa 11,000,000 n'a kunkanfɛn na Ameriki jamana a ye laseli kɛ laseli min sen fɛ a ko dollar wari miliyari 9 n'a kunkanfɛn o bɛɛ lajɛlen bi kɛ dɛmɛ ye san o san ka ɲɛsin Sudan du Sud ma kabini a ka
yɛrɛma hɔrɔnya tali san 2011 kumaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bi don Sudan du Sud kɔnɔ a jɔyɔrɔ ti ka ye wa a tafan ti ka ye. Sudan du Sud pétrole min bɛ bɔ u fɛ yen a nɔ foyi tɛ ka ye Sudan du Sud jamana kɔnɔdenw ka bunahadamadenya la a tɔnɔ tɛ s'u ma foyi tɛ ka ye u ka kɛtaw la. Ameriki jamana a ɲɛmaw u ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin Sudan du Sud marabaw ma u k'u hakili to a la k'a fɔ dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin u ma wari fu tɛ ka kan ka don da min fɛ a ka labaara n'o sira ye a man ka don maa si jufa kɔnɔ wa a man ka don da wɛrɛ fɛ da min tɛ bunahadamadenya hakɛw sabatiliko ɲuman ye Sudan du Sud jamana kɔnɔ. Ethiopikaw fenino u ka kuluba min sigilen bɛ kalata labɛnni ko ɲuman ma n'o ye commission électorale nationale ye a ye laseli kɛ ka jira k'a fɔ ko Ethiopie na a ka foroba kalataw ta ko 7 olu na labɛn ka bɛn juin kalo tile gale san 2026 nata ma. O baara ɲɛbilaw senfɛ ni jɛrɛjɛkuluba kɛlen bɛ ka baara caman boloda yasa ni kow bɛɛ lajɛlen se ka kɛ cogo min na ka bɛn ni sariya la batoliko ɲuman ani ni kalata nunu labɛnniko ɲuman ye Ethiopie jamana kɔnɔ. O baara kofɔlenw la min dɔ bɛ tali kɛ bureau de vote ale ni kalata sɛbɛnw hakaja fɔ ka se cɛbɔw olu ka kalata lisiw olu baaraw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman nin bɛɛ lajɛlen ye baaraw ye hakaja fɔ ka se fangani jɛkulu olu ka dɔnni kawɛrɛliw ni kalata labɛnnikɛ jɛkulu o baarakɛlaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ka dɔnniyataw kawɛrɛya ka bɛn waati kofɔlenw ma n'o ye juin kalo tile gale san 2026. Kenya jamana a kalata labɛnnikɛ jɛkulu a ɲɛmaw bɛɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na su ani tile yasa ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ kalata in a ka kɛ kalata ɲuman ye wa jaabu minnu bɛna bɔ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔn jaabuw ma mankan foyi kana y'a kɔfɛ nin baara ninnu ni nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ don o kadara kɔnɔ kalata labɛnnikɛ jɛkulu ɲɛmaw ka fɔ la ka sanga ni o waleya in ye kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka bɔlɔlɔ nasaw fɛ ka baarakɛminɛn dɔw sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ ye min kɔnɔ ka t'i ka kalata lisiw lajɛ ka taa i tɔgɔ jatew minɛ ka taa i tɔgɔw lajɛ i ka bureau de vote o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman nin bɛɛ lajɛlen ye fɛlɛ ye minnu sigilen bɛ sen kan kalata labɛnnikɛ jɛkulu ɲɛmamuso ka fɔ la k'a yira u la k'a fɔ ko kalata labɛnnikɛ jɛkulu min sigilen bɛ Ethiopie jamana kɔnɔ don nataw la a kɛlen bɛ ka baaraba minnu boloda nin bɛɛ lajɛlen b'a to kalata ɲuman jaabi ɲuman o ye se ka sɔrɔ cogo min na Ethiopie jamana kɔnɔ. Bi bamanankan kunnafoni bɛ datugu ni Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ka bataki ye u ko k'u dusukun kaminkaminen b'a da Mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ k'u y'a mɛn k'a fɔ u balimakɛ Sheikh Abdrahamane Esauti ni ale misiri jingare bɛ Tombouctou mara kɔnɔna na u alimamiba ye ko ale mininji dɔgɔyara ka bɛn ni araba tɛmɛnen décembre kalo tile 10 san 2025 Tombouctou mara kɔnɔna na o siratigɛw fɛ Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali u ko ko Mali silamɛw tɔgɔ la ka fara u yɛrɛ tɔgɔ kan k'u bɛ duwawu don kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sheikh Esauti a ka denbaya ma yasa Ala ka se ka badabada dali o nɔgɔya ye togoya min na ko a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na a ka wulikajɔ kun bɛnnen don alisilamɛya diinɛ yankali ma wa a ye wulikajɔw fana sabati yasa fɔbɛn ni cɛbɛn o bɛ se ka sabati Tombouctou dugudenw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'o siratigɛ fɛ ko nin kɔni ye maaba de tununnen Mali jamana kɔnɔna na nka ko ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi o de hukumu kɔnɔna na k'u bɛ duwawu kɛ yasa Ala ka se ka badabada dali nɔgɔya ye Ala k'a kaburu nɔrɔ bataki in yɛrɛ tɛgɛ nɔ bilara u ka ɲɛmaaba fɛ ni o ye Aseyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara ye ka bɛn ni décembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura k'aw fo aw ka tulo majɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'Ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen in na yan'olu cɛ aw kan bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.